o bɛ di anw kanubaga kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce aw ka danaya la Renouveau Télé ale sugantili la Renouveau sɔgɔmada kunnafoni nin ye ale kɛnɛ sigitɔla ye o min ye laada ye min bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila fo juma na nɛgɛ kaɲɛ 7 sanga 15 ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 9 na o la ko nin ye kɛnɛ sigilen ye aw ye sɔgɔmada in na tuguni kɛnɛ min kɔnɔna la kunnafoni kologirin caman bɛ an bolokɔrɔ k'a lase aw ma. Bi ye tarata ye octobre kalo tile 4 san 2022 anw nisɔndiyalen bɛ an kanubaga jamakulu kelen-kelen na bisimila i n'a fɔ don tɛmɛlenw na aw maa minnu bɛ yen nɔ k'aw bɛ aw ka sokɔnɔnaw la aw ka teliw bɛ Renouveau la ni aw sɔgɔlen don an na an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ k'aw bɛ aw ka baarakɛyɔrɔ la aw bɛ ka an lajɛ an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲinɛ aw kɔ ka daminɛ Renouveau FM na ka taa se radio ɲɛlɛnni ma fo ka taa se Farankan radio caman minnu bɛ sɔgɔ an na an bɛ a lamɛnbaga jamakulu kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen fo nin sanga kɔnɔna la sabula olu bɛ kɛ sababu ye ka nin jɛmukan in cari an ka togoda caman na ka fara an ka duguba caman kɔnɔnaw kan an ka foli bɛ radio partenaire tigi ninnu ye a lamɛnbaga jamakulu an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ k'i bisimila bi tarata octobre kalo tile 4 ale Renouveau matin kan an ka dibila baarakɛbagaw an tɛ se ka don kunnafoni kɔnɔna la n'an ma olu ka foli kɛ sabula aw ka ja ɲuman ni kumakan ɲuman sɔrɔli o sababu ɲuman ye olu ye studio Bamidaw kɔnɔna na yan nɔ sɔgɔmada in na Lamusa Sanogo Lajos ka fara Fanta Tomota kan an de bɛ yan nɔ ka se ka jɛmukan in k'a lase aw ma bonya ani karama kɔnɔna la ka aw ladɔnniya k'a fɔ Isa Kaba Sidibe ani ale tɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ bi ko kura sabula a fari man di ala an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ farijagabɔ ye ala ka lafiya di a ma Lamusa Sanogo i ni sɔgɔma ani sɔgɔma bozo baasi t'i la n y'a fɔ Gana kan de la sa i ni sɔgɔma voilà i ni sɔgɔma somɔgɔw bɛ di la baasi tɛ na i yɛrɛ dun ça va alhamdulilayi i ni soli ka wuli vraiment k'i yɛrɛ fo i ka timinandiya la sanga waati bɛɛ lajɛlen la ka se ka na baarakɛyɔrɔ la walasa ka kibaruya di maaw ma walasa u k'u ta fa dɔn an bɛ an kanubaw fo Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan sango ta maa minnu kɛn bɛ k'u wasa don an ka teleso n'an ka kumaso la k'u fo u ka danaya la ni ala sɔnna ma an b'an seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa danaya minɛ bɛ se ka fa cogo min na sanga kunkurunin kɔnɔna na an ni bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya kɔnɔna na siga tɛ o la ko kanubagaw ma k'u ka bisimila minɛ cogo ɲuman na sabula kunnafoni kɔni o ka ca an bolokɔrɔ o la bi tarata octobre kalo tile 4 Renouveau sɔgɔmada kunnafoni an ka laseliw bɛna boli fɛn minnu kan an bɛ bakurubaw da aw tulo kan tagalen ɲɛfɛ an bɛ don a kɔnɔna la kelen-kelen ka se ka a lasew kɛ min b'a to aw bɛ kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ ka aw to fo aw jabalaw la bi sɔgɔmada in na anw ka décryptage kɔnɔna na an ka munumunu salo senfɛ an sera kumasen min ma sɔgɔmada in na o de ye l'axe Bamako Conakry Umar Baru Sidibe ani ale bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ bi ale bɛ na o walawala an ye o kumasen kɔrɔ ye fɛn mun ye a bɛ tali kɛ fɛn mun na bɛɛ ka se ka faamuyali jɔnjɔn kɛ bi jɛmukan ale kɔnɔna la Mamadu B Traoré ani ale bɛ na ɲɔgɔn la sɔrɔ an ka bi maa welelen don fɛn min kɔni bɛ tali kɛ seribalakaw olu fɛ yen nɔ sifinnaka jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ ale ye o maa ɲɛma ye fɛn bɛ nin sigida kofɔlen ko fɔ ko a bɛ wagati jan bɔ maa banbaju kɔni ka gɛlɛya bɛ u kan kosɛbɛ ani u bɛ na masala sɔgɔmada in na o kan Idrissa Sidibe Janjo Massa anw ni ale bɛ na ɲɔgɔn la sɔrɔ sɔgɔmada in na ka se ka kuma Conseil national de transition ni o ye CNT olu kɔni ka session n'o bɛ octobre session ko fɔ o min baaraw kɔni dayɛlɛ la ani Janjo bɛ na ɲɔgɔn la sɔrɔ ka se ka o kibaruyaw di bɛɛ lajɛlen ma aw ka faamuyali caman kɛ jɛmukan in ale kɔnɔna na don kibaru bɛ na dayɛlɛ sɔɔni dɔrɔn Lamusa Sanogo ale fɛ taa ni ka segin kibaruyaw Sori Ibrahim Diallo ale bɛ o lasew kɛ Awa Daɲogo kɛnɛya kunnafoni bɛ ale bolo o ye laada ye Alexi fɛnɛ bɛ yan sɔgɔmada in na a ma sɔn fɛn min ma ka tɛmɛ ni o lasew ye kunnafoni di gafe minnu bɔra bi tarata donya in na olu ɲɛfura fɔlɔ lasew fɛnɛ bɛ kɛ jɛmukan in kɔnɔ i n'a fɔ laadala ko la anw ka don fɔli duman o bɛ yan nɔ walasa ka nisɔndiya di aw kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ k'i bisimila baaraw bɛ dayɛlɛ sisan ni wagati bolo dacogo ye
wakati ale boloda cogo filɛ nin ye an ka marabolo kelen-kelenna kɔnɔna la ko nɔgɔ bɛna tigɛ kabala mali marabolo bɛɛ lajɛlen na fɛn min bɛ tali kɛ samiyafɛ fiɲɛ la o na ci mali fan bɛɛ fo ni kɔrɔnfɛ marabolo bɔra la nka fiɲɛ fanga kɔni tɛna bonya cogoya si la an ka kɔrɔ marabolo kɔnɔna la bi tuguni i n'a fɔ don tɛmɛlenw na k'u ka yɔrɔ jan filɛli min bɛ daminɛ kilomɛtiri 6 k'a bila 9 na o filɛliw ko gɛlɛya mangani bɛ don a la gɛlɛya sababu o ye gɔngɔn bulon ye sanfiɲɛ ni sanji ko bolodalen don bi tile bintɔ walima bi su in na kita marabolo kɔnɔna na Kulikoro ani Buguni o la ko tilegan in na finteni hakɛyaw bita fɛnɛ bɛ yɛlɛn dɔɔni ka tɛmɛ kunun ta kan kayikaw fɛ yen nɔ bi olu ka tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ degere 35 ye Kulikorokaw aw ta bɛ kɛ degere 34 ye Sikaso 32 Segu 35 Mopti 36 Tombouctou 41 Gao 41 Kidal degere 40 Menaka 39 Taudeni 43 Bugunikaw fɛ yen nɔ bi olu ka tile bɔta hakɛya bɛ kɛ degere 33 ye Kucalakaw olu ta bɛ kɛ 34 ye Kita 34 Nyorokaw olu ta bɛ kɛ degere 37 ye Nara 38 Douanzan 37 San degere 35 Banyangarakaw aw ta bɛ kɛ degere 36 ye Joilakaw olu ta bɛ kɛ 34 ye Gourma Raourous degere 41 Bamako district kɔnɔna la Sangolo ale bɛna jɛya samiyafɛ fiɲɛ o bɛna ci mais a fanga tɛ bonya gɛlɛya foyi tɛ nana don bi yɔrɔ jan filɛliw la ko bi tile bintɔ la walima sufɛ ko sanji ko bolodalen don mais a tɛ kɛ san fangamaba ye fɛn bɛ tali kɛ tilegan in na finteni hakɛyaw ko bɛ kɛ degere 34 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 ale tɛmɛlen ni sanga 22 ye tile bɛna bi nɛgɛ kanɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 18 ye wagati boloda cogo ye nin ye bi sɔgɔmada in na an bɛ fɔlɔ k'a di aw ma i n'a fɔ don tɛmɛlenw na walasa maliden kelen-kelenna ka se k'i ta ni bila dɔ k'a daminɛ Kayi ka taga bila fo Tawudenikaw fɛ yen nɔ ne bɛ kɛnɛ to Lamisa bolo sisan a bɛ na dɔn kibaru dayɛlɛ lajɔsi ni ye kunnafoni dugu jɛlen ye wa anw ni kunnafoni de bɛ taga ni ɲɔgɔn ye sanga ani wagati jɛmukan in mana sigi fo ka taa fɔ k'a kuncɛra o la ne bɛ sira di ma o diyara n ye kojugu Fanta Tonguta k'i fo k'i waleɲuman dɔn danti foli min na ko kurakun an min bɛ tali kɛ don kibaru la nin y'o waati ye an bɛna an sɔnni sigi kosɛbɛ bakuruba 3 kan bakuruba fɔlɔ bɛ tali kɛ coup d'état la n'o bɛ fanga dafiri kɔni kofɔ k'a daminɛ kalo tile 18 utu kalo san 2020 ka na bila septembre kalo tile 30 la san 2022 coup d'état mun kɛra an bɛna an da maaw la ni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye o ko kan bakuruba fɔlɔ ye bakuruba filanan bɛ tali kɛ kalanko kɔni kan o kala kɔni dara kunungo Mali fan caman fɛ nka min bɛ tali kɛ Mopti marabolo kɔnɔna na min ye lɔkɔlisow kɔni datugulen don dɔw yɛrɛ bɛ 200 bɔ ɲɔgɔn bɔ an bɛna an da ma o kɔnɔna kala taara nka ma ta yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la a ka ɲa ninnu kɔni bɛna kɛ bakurubaw ye misɛnmanw bɛ se ka sɔrɔ mun cɛ mɔ an mun sigilen filɛ nin waati in na walasa ka bɔ kunnasiri la a y'aw bisimila fanga dafiri farafina kɔnɔna na o bɛɛ senna kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafina tilebiya bolo fɛ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔna na ka daminɛ cɔcɔ kalo tile 18 la san 2020 ka na bila kalo tile 30 la septembre kalo san 2022 i b'a ye k'a fɔ Burkina Faso anw ka jamana n'o bɛ Mali kofɔ ni Laginɛ coup d'état kɔni kɛra ni jamana kɔnɔna na min ye finitigilakaw kɔni ye coup d'état 5 de kɔni kɛ o bɛɛ lajɛlen la o kɔni y'a jira k'a fɔ ko mara kɛcogo jugu don ni min bɛ tali kɛ lakanabaliya o de walankatala ka se hakɛ la ni olu kɔni ye fanga kɔni jaso o kɔni ko de kɔni sigira senga nin jamana ninnu kɔnɔna na bɛngali wale min n'o bɛ ka taa Banbaco fɛ ni ka fasodenw kɔni sɛgɛrɛ finitigiw de ye fɛɛrɛw sigi senga walasa ka fanga kɔni jaso walasa o ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min na marako ni lakana kunda an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mali kala kɔni dara
kunungo yoro chama na premier ministre ale bora ninga ubara nundu baro sigi senga akara groupe scolaire Mamadou Konate konna na hanna soro gbele akoni besina ni watina logol karamgo kembe ka bagabali farda ngaminye anga jamana famo ye kuma nyonya odi befe ko o sabati wala sa kala nyam se ka chumna boboli bab se ka adabla Amadou Jara ale pembe uko ni baraina anga jaka anyamada akasoro lefe abe san caman bɔ gɛlɛya caman bɛ Mali kalanko la ka sababu kɛ ɲɔgɔn sama min bɛ karamɔgɔw ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛla la cogo min na u ka laɲini n'o ye article 39 ye o bɛ se ka bila sen kan nka i b'a ye k'a fɔ san tɛmɛnen kalanw kɛla ka ɲɛ wa ɲɔgɔndanw olu fana kɛla ka ɲɛ nka yalima ɲinata bɛna kɛ ten wa ka tɛmɛ ni minisiriso ɲɛsinin bɛ kalanko koɲɛw ma n'ale yɛrɛ tun y'a laɲini ko kalantɔw ka se ka kɛ tɛnɛndon octobre kalo tile 3 san 2022 o laɲini sabatila yan kalanso la n'o ye Mamadou Konate ye kalandenw y'a yira k'a fɔ k'u dalen b'u yɛrɛ la misaliyala i n'a fɔ ni sifimanw ninnu n'olu yɛrɛ bɛ defu la. J'ai confiance en moi. Ni ma defu sɔrɔ salon mais ɲina mi ka segin a kan ɲina kɔni sûr et certain mina sɔrɔ. min yɛrɛ bɛ tali kɛ kalan ɲɛtaa koɲɛw kan premier ministre par intérim a yira k'a fɔ k'a bɛna fɛɛrɛ bila sen na cogo min na ka se ka karamɔgɔw olu ka laɲiniw ta ba la. Faut que an ka denmisɛnninw ka se ka kalan o denmisɛnninw fana tɛ se ka kalan ka sɔrɔ an ka école karamɔgɔw olu cɛsirilen tɛ mais an b'a dɔn o cɛsirilen don an ye cɛsiribila kɛ an ye tasibila kɛ k'a ɲɛsin école karamɔgɔw fana ma école karamɔgɔ caman bɛ yen minnu ni tora u ka baara kɔnɔna la lakanabaliya fan fɛ. ni école karamɔgɔw yɛrɛ kɔrɔtɔlen bɛ cogo min na u ka laɲini bɛ se ka ta ba la o y'a yira k'a fɔ ko ni waleya ma bila sen kan joona k'o bɛ taa baarabila la. S'il n'y a pas d'évolution ne bɛnkan ma sɔrɔ a bɛ diyagoya an bolo an ye waleya minnu bolo da an b'u bila sen kan. Ka yira k'a fɔ nin don fɔlɔ min bɛ tali kɛ bi kalan wuli kan i b'a ye k'a fɔ jamana ka kalansow ani kɛnyɛrɛ kalansow kalanw bɛ ka kɛ ka ɲɛ. E yɛrɛ ɲɛ b'a la sɔgɔmada in na an ka mɔgɔw bɛɛ dafalen don enseignants dafalen don ekɔlidenw yɛrɛ nana u donna heure la baara bɛ ka kɛ a ɲɛ ma. walasa degun min bɛ Mali kalanko la a ti ɲɛ fɔ ekɔli karamɔgɔw kalanden mansaw maa maa bɛ yen min sen bɛ kalanko la ani gouvernement maaw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka se ka denmisɛnninw olu ka siniɲɛsigi k'a dilan. an bi to kalango kungango kibara kɔnɔna na an bɛna ba kini bolo yan fa fɛ min bi tali kɛ Banangabugu kapu la olu ye wulikajɔ kɔni kɛ kala tali nundu baraw ka se k'u baraw sigi sen kan sango ta ɲinanta bilen bɛ minɛ min kɔnɔna na waati yɛlɛma o kow bɛ se ka fɛɛrɛw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ni o kow kɔni kɛlɛ lɔgɔliden kelen jiri kelen a bilala o minɛ de kɔnɔ kala kɔni taara olu fana fanfɛ wulikajɔ kɔni bɛ fa bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ani waati na Gabriel Keita ale de kun ya an ka ciden ye Banangabugu la a ko da la a ye mun sɔrɔ filɛ nin Ɲinɛ école olu kɔni daminɛna groupe scolaire de Banangabugu la sur la rive droite du district de Bamako. Directeur du centre d'animation pédagogique CAP de Banangabugu ale kɔni y'a ka nisɔndiya yira ka tugu o baara ninnu kɔni daminɛna ale ka école la. Donc ladilikanw minnu bɛ kɛ ka écoledenw accompagner o ladilikanw dira an bɛna kuncɛ ni min ye o ye vraiment an bɛ dugawu de kɛ ɲina année scolaire min daminɛnen filɛ bi lundi 3 octobre a ka kuncɛ ɲuman na an ka résultat ɲɛnamaw sɔrɔ. Ka tɛmɛ ni nin lancement ye directrice de l'académie de l'enseignement de Bamako rive droite ale kɔni ye welewelema bila école somɔgɔw ye ani écoledenw ye. Bɔra ka a fɔ sisan k'a fɔ a bɛ min ɲini école somɔgɔw fɛ o ye k'a fɔ den ka ladamu a bɛ daminɛ sokɔnɔ de fɔlɔ yan'a ka se école la o kumana den ɲana tiɲɛ an kana bɛɛ to école ma an somɔgɔw écoleden somɔgɔw an k'an jija denmisɛnninw ka ladamu na sokɔnɔ walasa a bɛ se ka mɛtiriw ka baara nɔgɔya cogo min n'u sera école la a y'o yɔrɔmakan lase écoleden somɔgɔw ma. Autorité administrative municipale coutumière olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛɛ b'u jɔyɔrɔ fa walasa Mali kalanko ka se ka taa ɲɛ halisa. École in nana kɛ anw fɛ yan bi a diyara an ye fo k'a dama tɛmɛ ka anw ka quartier choisi quartier tɔw la k'a fɔ ko école dayɛlɛ bɛna kɛ anw fɛ yan bi a diyara an ye a bɛnna an ma Ala ka ɲɔgɔn caman yira an na o tɛmɛlen kɔfɛ k'a fɔ denmisɛnninw ye u ka kalan kɛ k'u cɛsiri ka manamana ko bɛɛ dabila pour que kalan bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na.
ka tɛmɛ ni ɲinɛ ekɔli bakurubaw ye autoritew kɔni yirituru dɔw kɛ groupe scolaire de Banangabugu la. An kɔni bɛ dugawu don kɛ ala ka ɲinɛ ekɔli dadon ni basigi ye ani résultat ɲumanw ye. Ala ko o duwawu minɛ an bɛ to kalanko kunkanko kibara la hali bi n y'a fɔ n ko jamana fan caman fɛ kalo tile 3 n'o bɛ octobre kalo kɔni ko fɔ san 2022 kalaw kɔni taara yɔrɔ caman na min bɛ tali kɛ maa min bɛ yen ni nɔrɔ dubalen bɛ ka bɔ olu ɲɛmɔ olu ka kala kɔni wulila hali n'a sɔrɔ u mago bɛɛ lajɛlen ka jateminɛw ni kɔlɔsiliw baaraw ni timinandiyaw la a kɛra lɔkɔli karamɔgɔw ye a kɛra u somɔgɔw ye a kɛra jamana faamaw ye walasa baara bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na barisabula olu ka kalansen ni maa tɔw ka kalan taabolo ci kelen ye a bɛ timinandiya ko fɔ kosɛbɛ Birema Suguba ni Zagara Omar Keita olu de taara a ko kɔnɔna na ka jateminɛ Ija la kala taara cogo di an ka jɛ ka ɲɛmada fɛ. Ntɛnɛndon bi octobre kalo tile 3 ye n'o bɛ kalan wuli don ma an bɛ ɲamakɔrɔ Sabrilakaw ka du kɔnɔ wa nɛgɛ kanɲɛ 6 selen don o waati kelen de la ni kalanden somɔgɔw bɛ baara daminɛ min b'a to u denw bɛ se ka taa kalan na. Baara in de bɛ taa depuis ni école bɛ taa fo ka taa fɔ école bilala tuma min na an bɛ nin de la don o don sɔgɔma o sɔgɔma voilà bɛ taga bila école la voilà a ye fɛn ba ɲɛ a ye a to a ye nɔ caman bɔ parce que ale de y'u ka école yɛrɛ premier donc o yɔrɔ la fosi tɛ yen ko an tɛ se ka fɛn fo o yɔrɔ la an bɛ ala fo dɔrɔn k'a barikada. Nin waati in ka gɛlɛn kosɛbɛ wa ni jateminɛlen don o de b'a to denmisɛnninw bɛ se ka labɛn ɲuman sɔrɔ ka taa kalanyɔrɔ la wa wulikajɔ yɛrɛ ka di kosɛbɛ denmisɛnninw ye a kɛra sababu ye ka mansaw kanuba don den na. École wulila donc ni école wulila don o don 6 heures de bɛ wuli nin wagati in de la. Awɔ o nafa ka bon i bolo kosɛbɛ. A b'a to n bɛ wuli joona ka n ka fɛnw kɛ ka taa école la joona c'est bien. Ninnu ye maa ye nɔrɔ dugala ka bɔ minnu ɲɛ na wa o bɛ taa maa 100 caman bɛnko de la minnu kalalen don yan kalanbolo kɛrɛnkɛrɛnnen na ya école ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ kalan ɲuman bɛ di ninnu ma wa o kɛra sababu ye kalanɲini caman sabati. Wa nin y'a talen nin nan kɔni nin y'a talen an bɛ dugawu de kɛ ala k'a kɛ badabada tali ye fo ka se a dan na lujura sugu sugu a bɛ yen n'a bɛ adamaden denmisɛnnin na a ka se ka kalan bɛɛ k'i ka hakɛ sɔrɔ donc o de ye éducation inclusive ye waati kelen na u ni u tɔɲɔgɔn minnu bɛ yen n'an b'a fɔ ko baasi t'u olu ɲɛ la baasi t'u ɲɛ la nka ani baasi t'u senw la u n'u bolo la u n'olu bɛɛ ka se ka baara kelen kɛ waati kelen ka kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ kelen na waati kelen na donc an bɛ labɛnw la pour que o ka se ka kɛ réalité mais o bɛ anw fɛ yan ka ban. Institut national des aveugles du Mali kalan bɛ kɛ yan kosɛbɛ o misaliya examen tɛmɛlenw ye nka gɛlɛya kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ yan o ye jama caya ani yɔrɔ minnu b'u bolo ka se ka maaw bisimila. La caya min kɔni bɛ yan o bɛ baara taabolo o b'a to an b'an tɔ timinandiya nka denmisɛnnin dɔw de bɛ yen o bɛ si yan o bɛ dumuni 3 in ta sɔgɔma daraka tilera ani surɔfana u bɛ si yɔrɔ la sange buku na yɔrɔ ninnu bɛ jɔsi yɔrɔ ninnu kuran b'a la ji b'a la yala o gɛlɛya o tɛ se ka taa ni gɛlɛya tɛ donc sɔrɔ ka dɔgɔ dɔɔnin mais hali bi n bɛ profiter aw ka micro la ka ci bila baɲumankɛw ani jamana ɲɛmɔgɔ hakili ka to yan na parce que maa si t'a dɔn suko ni dugusajɛ cɛ la i b'i sɔrɔ barrière fan min fɛ ni baraji de don fan in dɔ in ye nin ye fan dɔ nin ye nin ye parce que n tɛ se ka précision d'a la mɔgɔw k'u hakili kɛ k'a faamuyali k'a la ɔ ni ba ma don a la ni yɛrɛ min bolo b'a la don min na i bɛ se ka fɛn kɛ e ma dɛmɛ kɛ ni yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ ou bien ka mɔgɔ k'i yɛrɛ sɔrɔ fan dɔ in fɛ a bɛ gɛlɛya dɛ. I n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogoya min na kalanta sabatilen don jamana fan caman fɛ wa yan ekɔlidenw hakili la kalanta ka se ka kɛ ka sɔrɔ gɛlɛya ma kɛ ɲinɛ san kɔnɔ.
Amito kalango kungango kibarala nga ambita Sikaso kaufe mimitalike wala kontara kunungo nga apisi basara chugodola ka sababu ke lokol karamogo mu nulwe togano blake kalo kleta ani duro oktob kalo samba fla ani ta ani woro uluko ni ajira ka fo ka toromo yoni mumbe fulu ka sara wala sa uluka se ka bara konike bunyani karama konana Idrissa Diallo ale anga la sigi denye Sikaso mara togola ay munumunu salo minge kalanso konana anga jaka nyima daufe. Ka Mali bandiri yɛrɛ Sikaso Medini ekɔliso kɔnɔna na o de kɛra san 2022 san 2023 kalan baaraw nun donni ye min kɛra i n'a fɔ sereyali ka ɲɛsin bɛɛ kelen kelen jɔyɔrɔ ma faso jɔ la. Sikaso akademi fiɲɛ kɔnɔ min ye kalandenw ye olu kun n'an bɛ ka caya kalansow la nka min ye lakɔlikaramɔgɔw ye olu kun man ca kalanyɔrɔw la. A bɛ waati damadamani bɔ gɛlɛya dɔ donnen don école karamɔgɔw ka sarako la Sikaso mara kɔnɔ. Saraw bɛ retard ta kora que syndicat ye wuli ka jɔ caman kɛ walasa fɛlɛ bɛɛ ka se ka tigɛ bi ka se ka kɛ don ye min gɛlɛya tɛ sɔrɔ don min kɔnɔ. Malheureusement an bɛ waati min na ko bi Sikaso kɔnɔ école karamɔgɔ bɛɛ m'i ka sara sɔrɔ. Ni den jateminɛ kɛ i b'a sɔrɔ école karamɔgɔ caman de bɛ yen min tɛ dugu kɔnɔ u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛw de la u fana b'u ka musakaw de labɛn ka taa san labɛn kɛ. Bon ni ma sara sɔrɔ i b'a sɔrɔ a baara bɛ gɛlɛya donc o de kama lafasatɔn minnu bɛ école karamɔgɔw kun kan n'olu faralen don ɲɔgɔn kan n'a bɛ f'o ma synergie olu ye ɲɔgɔn ye kɛ ka bɛn fɛn dɔw kan parce que o tun ye gafe bila depuis kalo tile 26 k'a fɔ ni saraw ma kɛ a kɛ waatiw la olu sen tɛna ye ɲinan kalanta la fo ka taa fɔ ko saraw kɛra o de y'a to bi ni sera Sikaso ekɔliso caman na i b'a sɔrɔ ekɔlidenw kɔni bɛ na ekɔliden somɔgɔw fana bɛ se ka kɛ yen i b'a sɔrɔ école karamɔgɔw ma kɛnɛ sɔrɔ kosɛbɛ. Lakɔliden dɔw y'u ka nimisi wasaw jira ka kɛɲɛ ni kalan tali ye. An bɛ aw ladɔnniya ka bɛnni ni gwɛlɛyaw ye minnu taara kalanko kunkan san damadɔ tɛmɛnen kɔnɔ o hukumu kɔnɔna de la marabolo ɲɛmɔgɔw ye welewele kanda kɛ cogoya min na gwɛlɛya min bɛ kalanko kunkankow la o kow bɛ se ka ban n'o b'a ta mɛtiriw ka sara min ni o ma se ka kɛ i n'a fɔ septembre kalo saraw fo ka taa bila école secondaire o kalandenw ka kalanminɛnw sɔrɔli la teliya la k'u bɛ wuli ka jɔw kɛ walasa o baaraw ka se ka kɛ ka bɔ yen cogoya mun na an ka lakɔli a bɛ se ka segin a kɛcogoya kɔrɔ la i n'a fɔ lawale la. Jitigi ye nin bɛ dan sigi ta ko fɔlɔ o don kibaru la min sera ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛɲɛ ni rédaction n'o bɛ don kibaru sɛbɛn baarakɛbaw olu ka laɲini kɔni kɔnɔna ko fɔ Fanta Tumuta. Lamsa Sanogo k'i fo baara ɲana an bɛ taga ɲɛfɛ ka yira kanumɔgɔw la ka fɔ ko kunnafoni tɔw ka ca don kibaru segi kɔnɔ halisa mais ni sanga kɔnɔna la an bɛ taga munumunu salo kɛ an ka sirabaw kana la ka se k'a dɔn bi sɔgɔmada in na sirabaw bɛ lahalaya minnu kɔnɔna la sabula lamisa kunu tɛnɛ octobre kalo tile 3 o kɔni kɛra kalanta ye fɛn min kɔni bɛ o kalanta fɔ n'o wagatiw sera taa ni ka seginw kɔni gɛlɛya o bɛ don a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔgɔmadafɛlaw la fo ka taa se wulafɛlaw ma dɔw bɛ fara embouteillage fanga kan o la bi sɔgɔmada in na Sori Ibrahim Diallo ale bɛna taga ni anw ye Bamako sigida jumɛn na Lamusa ni Sori donna k'a ka kan bi wulada in na Sori ka taa ɲɛda ɲamana sira kan Yirimajɔ sira Tabakɔrɔ Jalakɔrɔbugu gɛlɛya dan de don Sori y'a ye sɔgɔmadafɛla mais a wuladafɛla ma a m'o fɛnɛ ye k'a ka taa munumunu salo kɛ o yɔrɔ la min b'a to a yɛrɛ ɲɛ bɛ se ka da gɛlɛyaw kan fura bɛ se ka sɔrɔ a la togoya mun na n bɛ sira d'i ma i ka Sori bisimila. Fulakɛ Saramabado a b'i ka kumaw faamu a b'a mɛn